radio sababu kan go awni soma akube aka radio soma ngila mi royal fm sababu ne kanya sigi mutana gushira on fe wati gele kan mo oflan la ma jogulu ka mantu bala soma daina beta oko okatira maktori nga ofe kadaka anye kalam do soro kalam ganga ke radio sababu la yambi kalami fanani sorola orfed banyange jokulu minu ye projet di don sababu msuma bi amala dona ka fo dona fa kabri kunungu o baradun nala makore ko kanga damna nege kanya sigi watina usat kala ambe folo kuna fon mako telia kadaka kala werete kala ambe talike projet ka tabulula soma daina ukaba tabule mi soma way ka fo kabri nege kanya siki amena baraw damne mi 10 sera ambe boka drakawdu wala dona ka fo ka kla ka du gata sendege kanya hakando matan ani sabate mene sanga bisaba ka tala fe o fami déjeuner amena boko ke kenema o satkela o balmege degulu meno o dona fa kabri kunungo o baraw lu ko ne mena bla senga soma daina ton sababu muso aleni radio sababu barakala do olu kon be paranyoka ka barenke soma daina radio wayale fm sabu akur kon nanaya kasanga bende setamuru min kera kunungo amba awla dona ka fo akera mari pambela gerlena o satkela fami an refa ya zegwa o akene ngama ya kusabe kadaga kunungo amala dona ka fo anga dinanyemo olukume keneka fulakera wolma wole doke kaso ka kuma di dugutigima dugutiya ka kuma la seuke ka kuma di kumi merma adaga kuma la seuke kaso ka kuma di supepe ma kunungo awi awla dona ka fo bala mun kera kunu o kera spembaye ni zewa ka bura pambela gelena kana ni bendi setamru akeneka kana ambala bela jere kunche femina we ntolati on tola jo kera kunungo do min kera ango do lame almami alini baraka ala muhammad wa ala ali muhammad wa baraka ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid alhamdulillahi rabbil alamin an shirana la kan zera la kan zera la kan wera ande ala ko ka karkada ko se ande anga nyemo ko basi mati kasi ko wala ba ma kulila dere angora solo na babu aka ko regrana ma ya do fore na ko do jadia bali na rabe alaka tani ya amaje mana alaka basi amaje mana di alaka kiti alaka yine do mona alaka tandu mona jamani ngo ako kengile maana kuli tena almamu kora inshallah arakane jema kora koi arakan sirala arakan wetala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh amiyo aywa ana kuli bi mawle lu bay adamene ana nyemo ko kana na ko ngona ana kuli bi amgele kini en kuli sai ani amo pekemate gouvernement mo fe kile oluyo be afuko nyana bo amina ko wuduyi ramani ni baraka nyamo yon malife alena ko pala abe ko ami tam sibala ngane ma ndamar ko so pati ni ko ana kamara ni ko sa sa ni ba ta wati ta sama abe ba ta ji ni ta ko ni mara ke la angira la ka ke jama angira ke muka angira ke tan malido ke para akoro ko kama ama ala be ala ta ti ko ni ba ko ni ke to la ni ke na diga ya ku ko la pa tem ko ba ni ma ni ko ba ta to la ango sama alma bura ka yo ko ni na tanse ana be fu ke ni ko na la Kenya la supervent ayo ko kasi lima men ana ka consulta na ango au bisila ana ko la Kenya ndio kango famia andu bila ko ana ndio anke yo ana ko anke yo men
discuto ka ka na kidori eke aduma ya amridoni nikalila nino ko kita point meka kebila forma meka ko ngo umsula leko manya kera to na bola na amelo na TV aywa kendo kende sabatu akodo kila amuru antu ambi projetuna donc il nous a permis de voir ces jours. Le conseil communal de Zébois, donc j'ai la lourde responsabilité de diriger à Bifonction le 2 janvier 2017 un programme de développement économique, social et culturel CDC. Voilà, merci maître de cérémonie. Mesdames et messieurs, bonjour. Donc, Zébois Jama, on va pour les Abedi Sogoma. Donc, monsieur le maire Boraka Tachiba, il y a une caméra, une crédit de la donc, en bas, on est là, on est là. Alors, tout est là, donc, en fait, c'est quoi, et en fait, crédit, on va crédit. Bi, à partir de là. Ami awla dona kapo kasanga ni vende klima zegwa jeunesse communal tun keleme ma welele kunungo sigaso vende kenekan kasanga invitation mun kuntara mala dona kapo zegwa mbe akeneka o satkela kunungo feminu sigaso gouverneur sina damele kasanga jamana ire baskilima ale bende min kɛ kunungo kuna bɔra 50 la ani wana bende pamana ka kɛ Sikaso o saskala maladɔnya k'a fɔ o ye foliba kɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen yala minnu bɔra Zewa Bamako ka taa nin kɛnɛ kan o ye foli k'a bɛɛ lajɛlen na an k'a lɔw lamɛn. Voilà, an bɛ fɔ k'i walimanɔ le fait que sɔrɔ k'an ka wele jaabi bi. C'est bien, c'est d'Amérique du Nord de la Sikaso. Tout à fait. Mali Sambioro ani kelen sɔrɔ. Tout à fait. Yali e bɛ se ka mun fɔ Sikaso mara bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin waati in na. Bon, n bɛ se ka min fɔ Sikaso mara n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ. Ni a kelen kan wele a diyara n ye kosɛbɛ. Kosɛbɛ. 22 septembre an y'a kɛ hɛrɛ ni baden na an bɛ dugawu kɛ Ala ka an mɛn na. Amina rabi. An b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali tɛ ka taa n'a ma kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ten a ka gɛlɛn inshallah maaw n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ maa si tɛ s'an na kosɛbɛ ne ye min ye Mali ko in na ye bɛɛ lajɛlen de ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ an bolo di ɲɔgɔn ma baara in bɛ se ka sabati cogoya min na kosɛbɛ an ye bɛn bɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔna na an ye Sudan an y'a nisɔndiya bi fana c'était la même chose bɛɛ lajɛlen content a diyara an ye kosɛbɛ Idi Mali fana bɔra Bamako a nana an dɛmɛ a y'an dɛmɛ a yɛrɛ ka baara dilan a bɛ ten an dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ lajɛlen maliyɛn bɛɛ de ka baara dilan n'a ɲɛna Sikaso y'a ɲɛna maliyɛn bɛɛ de an b'o de jira maliyɛnw na donc ne ka welekan min ye Sikaso mara kɔnɔna na o ye Ala ye ne Sikaso mara kɔnɔ u y'a kalifa ne na Ala y'a kalifa ne na mais a tɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo si fɛ ni Sikasokaw ma bɛn kosɛbɛ an bɛ bɛn de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka sɔn ɲɔgɔn ka kuma ma maaw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ baara in bɛ sɔrɔ ka sabati o la a bɛ ten voilà o ye ne ka welekan fɔlɔfɔlɔ ye ka se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka se Sikasokaw bɛɛ lajɛlen ma. Mon gouverneur bi kun ye 22 septembre ye oui yali Sikasokaw bɔra wa e bɛ kɛ foli yali Sikasokaw bɔra ka caya wa walima kɛra mɔgɔw bɔra a diyara bɛɛ dɔw yɛrɛ nana ka n'an fo fana ma deli ka kɛ Sikaso o bɛɛ kuma n'a fɔ cogo di a bɛ ten donc an bɛ dugawu kɛ parce que Sikaso ye yɔrɔ kɔrɔba ye dɛ a bɛ ten kunungo an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ vende min kɛra Mali yɛrɛ tɔgɔ la colonel Assimi Goïta ale kɔni tasibila kɛ kunungo ka ɲɛsin bamanan tanyana Bali yɛrɛ kɛlɛ sen fɛ kɛnɛkɛnɛla minnu kɛra sababu ye ka yɛlɛma hɔrɔnya ta ka di Mali ma colonel Assimi Goïta a ye foli kɛ ninnu na kunungo ka sɔrɔ ka taa fɛn min n'o ye défilé
o kɛra kunungo finitigi bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka taamaw kɛ kunu a kɛra Bamakɔ cogo min na a kɛra Kayi o cogo la a kɛra Buguni o cogo kelen na a kɛra Menaka o cogo kelen fana na a kɛra hali Mopti o cogo kelen fana na o satikɛla kuma wɛrɛ tɛ maaw da bi u y'a ye ka min fɔ ko gɛlɛya bɛ Mali la lakanabaliya bɛ Mali la Ala bɛ se ka a nɔgɔya cogo min na a ma ladɔnniya k'a fɔ ko ka o fɛɛrɛw tigɛ colonel Asimi Goita n'a ka maaw ka hakilina de filɛ nin ye Mali kibaruyaw la halisa kunungo Mali tɔgɔ tun bɛ o ni o lajɛrɛba kɛnɛ kan lajɛrɛ min ni o b'a la yanni waati cɛ a bɛna kun cɛ fɛn min na fɛn min ne hakilinanbaw o de bɛ taa ni hakilina kɔnɔna na kuma nana se Mali ka yɔrɔw ma Faransi y'a jira k'a fɔ ko Mali ɲɛmaa minnu bɛ yen bi ko olu kɛlen bɛ ka taa Rusi jamana nɔfɛ ni o ye Wagner ye o Wagner kofɔlen ko n'o kɔni nana Mali la ko dɔw ye kɔni t'a la MINUSMA fara dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛ diɲɛ tɔgɔ la Mali la ko bɛɛ lajɛlen bɛ sen kuru ka bɔ a la wa ko o ye kɛlen k'a fɔ de ko a bɛ se ka kɛ ko a tɛ kɛ yɛrɛ o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni dira kunungo ENTM n'ale ye Mali baarakɛlaw ka jɛkuluba ye o ɲɛmaa ye laseli kɛ kunu sɔgɔmada in na France Inter ale sanfɛ o kunnafoni tɛ dɔwɛrɛ a y'a jira Faransi ONU ani diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko u kɔni t'a dɔn Mali y'a ta ko wɛrɛ min kɛ diɲɛ maaw la ka d'a kan ko san 9 kɛ bɛ ko kelen min na basigi tɛ ka se ka na o la ko ni fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔla o jamana kɔnɔmaw bolo ko petu o tɛ kɛ ko nin kɔni ye ko ye ko min n'a a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ ko Mali na da la siɲɛ na sabu k'a fɔ Mali bɛ janfa min kɔnɔ a janfa in barika ka bon ko n'o tɛ don o don maliden dɔ bɛ bɔnani na i k'a ye o i m'a ye o k'a fɔ don ni dugu bɛɛ jɛ ko balawu tɛ kɛ Mali la ko o kɛ man di o bɛɛ lajɛlen n'a kɛ a kɛta don n'a fɔra k'a fɔ fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a la minnu kan ka fɛɛrɛ ɲini a la k'olu fana kana na fɛɛrɛ ɲini a la a dabalaba ye bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa ENTM maaw kɔni ko k'u kɔni ka sɔgɔma dɔɔnin o bɛ kosɛbɛ colonel Asimi Goita a n'a ka maaw ye Toma Yayi Boni ale ni Benin jamana ɲɛmaa Pasi Talon o ye ɲɔgɔn ye kunu ɲɔgɔn ye min senfɛ o kun fɔmana kabini san 2016 san ni cɛ fila ma deli ka sigi yɔrɔ kelen fɔlɔ ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye o ye lajɛlen laban min kɛ yɛrɛ ko kɛra Kɔrɔwarikaw fɛ yen nɔ a b'a ladɔnniya k'a fɔ satikɛ la ko Toma Yayi Boni kunungo kɔni a taara Pasi Talon fɛ yen ka taa kuma ɲɔgɔn kɛ n'a ye k'a k'a lajɛ minnu b'a bolo kaso la a ko olu bila ten ka d'a kan ani minnu bɛ jamana kɔ kan n'u bolila Pasi Talon ye ko a k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen ka na Benin kɔnɔna na ani ko ka kalafili ko min n'o kuma bɛ senna k'o labɛn walasa walima ka ɲɛfɔli k'o ko kan walasa ko bɛ se ka faamuya cogo min na Laginɛ Conakry a ma ladɔnniya k'a fɔ Mamadi Dunbiya ale kɔni bɛ lajɛrɛ la kunungo o tun ye tobilikɛlaw ye restaurantigiw hôtelleries ko ani u kuma ɲɔgɔnya la kunu o kuma ɲɔgɔnya senfɛ u ye hakilina caman yira ɲɔgɔn na ko Laginɛ olu kɔni sigilen bɛ ka Mamadi Dunbiya ka kumakan o kɔnɔ ni fɛn fɛn bɛnna ka jamana yiriwali fɛɛrɛw la ko o tɛ kɛ basi ye olu yɛrɛ kɔni fɛ an y'a ja kunun k'a fɔ fura dɔ bɛ an bolo fura nin ye Dr Ibrahim Koita o ka fura don wa ko a ye dɔ bila ka na tɛ tɛmɛ den tan bɔɲɔgɔnko kan an bɛ a da di ma an bɛ n'o di ma tan ma o ka taa o sa ye n'o ye o sa ye ni o jaabi kɛra min ye an ye min kelen kɛ jɛlenya la o k'a fɔ karisa nin fura nin fura ma walima hali n'a sɔrɔ a ma jɔyɔrɔ kɛ a fɔ a ma fɛn ɲ'a ma o tɛ basi ye a bɛɛ an tɛna an ka ko bɛɛ lajɛlen tɛna kɛ tiɲɛ kan nka an bɛ an jija an yɛrɛ bɛ se ka fɛn fɛn kɛ a kow la k'o fɛɛrɛw tigɛ o satigɛ la o buteli tan bɛ an bolo kɔrɔ yan a ɲininen don IPB Jabate fɛ n'a sɔrɔ a tulo b'an kan na ale kɔni ta ye spécial ye ka d'a kan hali ni ale mana an b'ale ta bɔ k'a bila ale yɛrɛ ɲɛ wala n'a sɔrɔ a du tulo b'an kan na ko a k'a maa bila ka na a ka fura minɛ a ka taa a sa ye ni kunnafoni min don an bɛ tila ka jaabi ɲini ale yɛrɛ fana fɛ n'a sɔrɔ a bɛ cogo min na i n'a fɔ an bɛ deli ka kɛ cogo min na an bɛ n'o ɲini ale fɛ ani an bɛna di maa minnu ma an b'a di maa minnu ma nin fana n'a fɔra k'a fɔ furaji bɛ di bɛɛ bɛ girin ka na ni dun girinna k'a fɔ de ko a caman bɛ yan a caman tɛ yan docteur dɔ de ta don docteur ni a ye docteur de don a fɔ nanzara docteur de don an fɛ Mali la ɲinini bannen kɔfɛ ale yɛrɛ nana ye a bamuso fara an bɛna tila k'o kumakan lase aw ma
a bamuso fara somaw kan kabiri furan tun tɛ feere fo kana komani caya kana komani bɔ Mali kɔnɔ ka taa n'a ye jamana wɛrɛw la Dr Ibrahim Koita ko ka a dɔ bila kana Zegwa an y'a jira dɔ bilali kana Zegwa ti basi ye n'a kɔni ma ɲɛ k'a fɔ an da de bɛna don a la a k'a to an bɛ tɛmɛ sira min fɛ an ka a kɛ o cogo la an bɛna di dɔw ma o ka saye o ka a jaabi fɔ an ɲɛna n'o jaabi kɛra min ye ni aw ye a publicité mɛn radio la i n'a sɔrɔ danaya yɔrɔ sɔrɔla la n'aw ma kuma a publicité mɛn tun wa ko o b'a sɔrɔ sigana yɔrɔ yira la ni ala ma ko wɛrɛ kɛ n'an bɔra sisan an bɛna furaw di maaw ma ka sɔrɔ k'an ka baaraw daminɛ sɔgɔmada in na an bɛ foli kɛ bɛɛ la ka da kan an ye formation dɔ sɔrɔ o bɛ kɛ sɔgɔmada in na tɔn sababu musojɛkulu minnu ka tɔn tɔgɔda sababu la olu ka kalan dɔ bɛ sɔgɔmada in na o la o programme ye min n'an bɔra sisan an bɛna baaraw daminɛ fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ma ni nɛgɛ kanɲɛ 10 dafara an bɛ bɔ ka darakaw dun u b'a fɔ ma ko pause café n'o banna ni ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ don tugun ka baaraw daminɛ fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen sanga 30 ma misali la an bɛ sɔrɔ ka déjeuner ko kɛ wa ka baara ta ka taa se fo nɛgɛ kanɲɛ 16 ma 16h baara bɛ kuncɛ o la aw kan bɛ ni ala sɔnna ma bi wulada in na to b'a la salamu